Aw bisimila Maliba TV 1 jabaranin kan ni aw ka kunnafoni sentelima waati sele CNT ɲɛma Maliki Jaw yi sen do faranfina wasadun bulon ɲɛmaw ka lajɛ tago sabana na araba desambre kalo tile 12 ni 13 kɔnɔna na ni a ye damakasi kɛ jɔyɔrɔ banbali dili la wasadenw ma yaasa u bɛ se ka faranfina jamanaw ka nafasɔrɔ siraw lafasa cogo min ani k'a jira wasadenw na k'u ka nin baara in kana da faranfina kɔnɔ k'a ka taa fo kɔ kan ni a labana ka Mali ni Marɔki ka jɛɲɔgɔnya baaraw fo min bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ. AES jamanaw ye laseli kɛ mɔgɔ fila sigilen kan minnu bɛna AES jabaraniso kura ɲɛminɛ n'o ye tamasiyɛn ye kunnafoniko na sira fɛ Sahel kɔnɔna na o sira fɛ Salif Sanogo sunkadira ka kɛ yɔrɔ ɲɛminɛbaga ɲɛma ye Segu Tangara kɛra a ka dagan ye n'o o laɲini ye ka kunnafoni di yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni di AES ma kunnafoni jatigitaw ɲɛkɔrɔla la ni ka tiɲɛ yɛrɛ bɔ kɛnɛ kan k'a lase AES jamanadenw ma. Ni hambare hamta kakan kibara kunnafoni na hama daminɛ Burkina Faso Burkina Gurmasiri tabaw ye fila jatigɛwalikɛla kulu ɲɛma dɔ bɔ baara la ni o bɛ tali kɛ Talibure ma la ni a bɛ fɔ a ma ko Abdul Barili ni ale ka baara waleyaw ka ca jamana kɔrɔnfɛla la ale min tun bɛ jatigɛwalikɛla kulu ka binganiw ɲɛminɛ o bɛ Gurmasiri tabaw ka cɛsiri ko fɔ lakanako gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ. An b'a kuncɛ Niger tile saba jalakisɛbɛn doni activiste Kemi Seba juguya la Benin jamana ɲɛmaw fɛ ka sabu kɛ a bɛ ka wele bila jamanadenw ma ka jafarinya walew kɛ ani ka hakilinajuguw bila u la ni a ye ja dɔ bila min kɔnɔ a bɛ Benin kiritigɛlaw kan sɔsɔ ni ka laban ka jalaki kuma ɲɛsin jamanakuntigi Patrice Talon ni Emmanuel Macron ma o kow bɛɛ lajɛlen daminɛla ni ja dɔ ye ka ɲɛsin desambre kalo tile 7 fanga dafiri kunbɛli ma Benin a ye o min tanu. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.